ka cɛ o cɛ ni nɔgɔlen bɔra kɛnɛma mɔgɔw ɲɛ b'i muso de la ka da ka mɔgɔw b'a fɔ tuma muso t'e bolo wa i ka fini nɔgɔlen don cɛ dɔw dun bɛ olu kasira tɛ fini jɛlen yɛrɛ donni na u kasira tɛ samara jɛlen donni na kunkolo ka peɲɛ a ka gana olu kasira si t'a la bɔnmɔsi yɛrɛ ka labɛn ka tulu mun bɔnmɔsi la ka bɔnmɔsi peɲɛ ka kurukurulen bɔ olu kasira foyi t'o la sen sɔnni fara k'o tigɛ tan t'u bolo bolo sɔnni fara k'o tigɛ tan t'u bolo cɛ dɔw yɛrɛ ko koliba nin tan tɛ ye koyi dɔw yɛrɛ ko n'i tora k'i ko ka caya k'a ka jugu i garijɛgɛ ma an balimakɛw k'a ka dɔ fara u ka sanuyaw kan a ye sanuya ka da ka furu ɲɔgɔn ka maloya b'a la a ye ka ciden de tun bɛ sanuya kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan alakira ye mɔgɔw su ka tila k'a bila sanuya na kira yɛrɛ ka tila k'i kanto hadisa jɛlen na maa fɛn fɛn bɛ yen ni hakili bɛ sanuya na ko limaniya tilancɛ ko de b'i bolo o ye alakira ka kuma yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam atuhur shatrul iman ko sanuya yɛrɛ jɛya bɛsɛya k'i ka dɔ o de ye limaniya yɛrɛ tilancɛ ye o b'a yira k'a fɔ an ka hakili to a la a ka di muso ye kuma bɛɛ a ka cɛ ye cɛ min bɛ yen k'a ka sanu cɛ min bɛ yen fini sanuman b'a la cɛ min bɛ yen a bɛ to k'i pari waati bɛɛ mɛ n'a fɔra ko cɛw ka bɔ cɛ bɛɛ lajɛlen parilen sigilen don e cɛ de mɔsɔmɔsɔnen don e cɛ de bɛ o kɛlen bɛ k'i kuru e cɛ de bɛ o kɛlen bɛ ka kunkolo yɛrɛ bila k'o ɲagasa k'o bila o ti peɲi e cɛ de bɛ o yɛrɛ sɔnifaraw ti tigɛ sɔnifara yɛrɛ kɔrɔla bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔ ye sen sɔnifaraw ti tigɛ o dɔw yɛrɛ jara sa i ko bakɔrɔnin ta hali n'i ye lamun da ka lamun bi kari o sɔnifara dɔw tɛ se ka tigɛ tuguni an balimakɛw k'a ka caman fara u ka sanuya kan a ye caman fara a kan o tuma an balimakɛw a ye nin diya musow bolo a ka di muso ya cɛ ka sanuya a ka di muso ye cɛ ka ayiwa sanuya de matarafa surtout cɛ minnu na jarabilen don ni sigariti min ye aw kɛlen don k'aw musow tɔɔrɔ dɛ a kɛlen don k'aw musow tɔɲɔ dɛ ka da ka sigariti mina da kasa kɔni a kɛn bɛ i n'a fɔ n'i ye falibo kɛ tasuma na i bɛ sisi o falibo jeni sisi o bɛ don i nun na cogo min sigariti mina da kasa bɛ ten de n ko muso de b'e bolo a ka di muso fana a ka to ka suma duman de sɔrɔ i da la hali ni e y'i da k'o pati la a kasa tɛ tigɛ koyi i bɛ sigariti nin bila de sigariti nin bila ka da ka kasa goman de bɛ bɔ i da kɔnɔ kuma bɛɛ ka ɲɛsin muso ma muso tɔɔrɔlen don koyi muso ɲaninen don koyi kuma dɔ la a b'a fɔ e t'o jate kojugu ye maa yɛrɛ da kasa kuma dɔ la a bɛ don i yɛrɛ nun na kuma min o y'a sɔrɔ a ye dantɛmɛ kɛ dɛ a ye to k'aw daw ko cɛw a y'aw daw ko a ye daw ko a ye bɔrɔsiw don daw la ka gɛsiw don daw la alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam n'ale tɛ siran kana kɛ gɛlɛya ye a ka mantow kan k'ale kun bɛ mantow bɛ yamaruya seliji ta o seliji ta an ka gɛsɛ don an da kɔnɔ seli o seli an ka gɛsɛ don an da kɔnɔ yɔrɔ nin ye sanuya dan ye koyi